أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم الحمد لله أمبادو أمبي أوفو مالكونو أني مالكوكان نيني أندونتوي أنغا إميشون كونو نوي سيكو أني دونغو ألي والاندا ديكني nya fo yin bisika kan ne emission yin aturulen bi yere ya de kan e ka do ere minyi valeur jumɛn b'i la i kan ka k'i yɛrɛ ka ko minɛ togo jumɛn na o walandaw an'o bilasiraliw i b'o caman de sɔrɔ émission yin ale kɔnɔ kuma bɛ kɛ mun kan yiri minnu bɛ ala ka dugukolo kan yala ala y'u da ten gansan wa dantanfɛn minnu bɛ ala ka dugukolo kan yala ala y'u bila yen ten gansan wa fo ka taa se turabu ale nafaw ma ani fɛn wɛrɛw o hukumu kɔnɔ ala ye ni o nin da i b'a sɔrɔ a ye kodɔn dɔ kalifi ma i kɛra cɛ ye i kɛra muso ye i b'a sɔrɔ Alahu Taala ye dɔnniya dɔ kalifi ma dɔnniya min n'i b'i ka ɲɛnɛmaya kɛ ni o ye ale hakili ɲuman o ye dɔɔnin dɔ ye ala fɛ sɔnfɛn dɔ don ala fɛ a t'a di bɛɛ ma ala bɛ dɔ kɛ dɔɔninba ye a bɛ dɔ kɛ fɛn bɛɛ ye mɛ hakili ɲumantigiya ala t'o d'a tigi ma o hukumu kɔnɔ an badenw ka ɲininkali cayara an na dɔw ko ye ko bɛɛ kɛ nafolo nɔfɛ olu ma nafolo sɔrɔ u taamana sira fin kan u taamana sira jɛman kan u y'u ka nafolow bɔ k'a don da caman fɛ pour u ka ɲɛnatigɛ bɛ se ka yɛlɛma ka bɔ togo dɔ la ka na togo dɔ la u k'u ka ɲɛnɛmaya kɛ hɛrɛ la k'u sɛgɛnna u dɛsɛra olu yɛrɛ jigi tigɛra k'u ma da la k'a fɔ ko dalilu bɛ yen dalilu min bɛ se ka mɔgɔ kɛ fɛn ye diɲɛ na Allahu Akbar jigitigɛ kan don sinon n'i ye ba ye ka ba bin kɔni dɔ sɛmɛni bɛ fɛn dɔ la o Alahu Taala yɛrɛ ye diɲɛ da k'a bila sababu de kɔnɔ i ti kɛ foyi ye diɲɛ na ni sababu tɛ cɛ tɛ muso sɔrɔ ni sababu tɛ den ti sɔrɔ ni sababu tɛ hari nafolo i y'a sɔrɔ togo o sɔrɔ togo la a ti sɔrɔ ni sababu dɔ kɔni tɛ e bɛna fɔ ko k'e ye baara de kɛ k'i cɛsiri k'i y'a sɔrɔ e ka ko dilanna de yɔrɔ jan n'i ye ɲininkali kɛ kosɛbɛ maakɔrɔw la u bɛ histoire dɔw lakali e yɛrɛ b'a dɔn ko ja ko in bannen de e sigira a mɔnen kunna
to dogo la de mati ke fenye diɲɛ kɔnɔ ten gansan ni kɛra a ye ten i jija i ka sabati to ɲini a la pour que ka kolo sindi care na dumi ka nɛma kɔnɔ o la an y'a kanu ka dɔɔni fɔ bi nafolo ko ale kun kan wallahi Dalou bɛ yen Dalou min n'a baara la ka di buna hadamaden ma diɲɛ nɛɛma a nafolo a sɔrɔ a bonya a kɔrɔta wallahi Allah ta'ala b'o d'i ma ka sɔrɔ den faga t'a la muso faga t'a la si tigɛ fana tɛ a la ni Dalou jɛlen bɛ yen o de la an bɛ fɔlɔ dɔnnibaw yɛrɛ la e min b'a fɔ mɔgɔw ye ayi na nin Dalou in bɛ ne bolo n b'a baaraw ye aw bɛ kɛ fɛn ye diɲɛ na mais kana ɲini i yɛrɛ kɔ n'i ye Dalou o Dalou sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ k'a bɛ se ka maa kɛ fɛn ye a fɔlɔ i yɛrɛ la ni e kɛra fɛn ye i ye hɛrɛ sɔrɔ ko caman bi kɛ sɛgɛn de bɛ mɔgɔw bila a la o mais ni e ye hɛrɛ sɔrɔ ka fɛn sɔrɔ i na kisi ko caman kɔni ma mɔgɔw fana na kisi ka bɔ e fana tɔɔrɔ ma ko caman na o de la n bɛ wele da karamɔgɔ kunda aw fɔlɔfɔlɔ ma dɔnniba kunda aw fɔlɔfɔlɔ ma ni dondalamugu b'e bolo k'i b'a kɛ mɔgɔ kulo kɔnɔ a tigi bi don da la a don i yɛrɛ kulo kɔnɔ fɔlɔ sinon ni denw ni i kabila tora k'a mɛn e da ko Dalou b'e bolo olu dun b'e ka situation de vie dɔn u b'i fara o juguw kan parce que olu bi hɛrɛ fɛ ni tigi si tɛ diɲɛ kɔnɔ min tɛ hɛrɛ fɛ a tɛ yen n'o Dalou b'e bolo e m'o baara olu ye i m'o baara i yɛrɛ ye olu bi tɔɔrɔ kɔnɔ e yɛrɛ b'a kɔnɔ olu ko ninnu dɔɔni tɛ sɔn a ma n'i y'an ka fɔlɔ dɔɔnibaw b'a lajɛ cɛkɔrɔba minnu tɛmɛna i tun b'olu yɛrɛ de fɔlɔ ye fɔlɔ sani u k'a fɔ e ma ko na a bɛ taa n'o de ye tiɲɛ ye o la e min bɛ farajɛ la e min bɛ arabu la e min bɛ Afiriki n'u k'i ma ko Dalou ko tɛ tiɲɛ ye wuli k'i kɔ don anw b'a kɔnɔ anw mɔn'a kɔnɔ an b'a dɔn fɛn min don wallahi Dalou bɛ yen wallahi Dalou bɛ yen a bɛ mɔgɔ yɛlɛma k'i kɛ fɛn bɛɛ ye diɲɛ na n bɛ misaliya ta suran 2 kan kuranɛ kɔnɔ Souratou Wakiya wa Souratou Zariya Souratou Wakiya n'a dɔnbaga y'a baara k'a d'i ma k'a gosi k'a labɔ ka waati mun k'i ka a fɛngɛw bɔ k'a d'i ma i k'a baki to i bolo la bilahi bɛɛ ka ban Ala bi sɔn o ɲɛnɛmaya nafolotigiya kelen i b'o kɛ balo ni saya cɛ o ye fitini ye Wakiya kan yalɔ Zariya kɔni tɛ ale tɛ nafolo yɛrɛ dɔrɔn ye
ka nafolo d'i ma ka tɔgɔ d'i ma ka bonya d'i ma ka karama d'i ma ka dawula d'i ma zariya de b'o kɛ zariya nafolo fana fanga ka bon ni wakiya ale ta ye hali u nacogo tɛ kelen nin ye exemple fila de ye n'i nana dɔɔni fin fana kɔnɔ dun i bɛ taa finman fana jɔlen sɔrɔ yen k'a finman sɔrɔ i b'a sɔrɔ o kɔnɔ o kama kuma dɔw a ka suma an fɛ an k'an da don nafolo ko kuma na mɛ ni ɲininkaliw cayara kule cayara adamadenw fɛ n taara kɛ tan yan fɛ a kɛra tan n taara kɛ tan yan fɛ a kɛra tan ayi siribe tɛ dɔwɛrɛ f'i ye dɛ cɛbɔ da ye yɛrɛbɔ de ye ne kɔni bɛ kuma n yɛrɛ de kan ala y'a kodɔn min kalifa anw na o kɔni ye tiɲɛ ye n'i y'o kɛ i b'o ye an t'a fɔ maa si ye nin do ta nin bɔ ta mɛ n'i gɛrɛla an na i b'a n yɛrɛ fana dɔn ka bɔ ka fayida di cɛ o cɛ diɲɛ kɔnɔ n'e bɛ fɛ ka kɛ cɛ jɔlen ye i ka du kɔnɔ i ka baarada la muso o muso e bɛ fɛ ka kɛ muso sabatilen ye i ka du kɔnɔ i ka baarada la i b'i jija i bɛ miliyangolo ɲini n'i ma miliyangolo sɔrɔ i bɛ bamagolo ɲini i bɛ na mun kɛ i bɛ alimadi ta alimadi n'o ye alakira Muhamadu yɛrɛ ye sallallahu alaihi wa sallam i bɛ n'a ci miliyangolo kan siɲɛ 20 n'i y'o ci siɲɛ 20 i bɛ na gariya ci 20 i bɛ Sulemana ci 20 i bɛ sɔrɔ ka i yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn nin bɛɛ duguma siɲɛ 6 i yɛrɛ tɔgɔ nin labɛn n'a ka di a kɛ baga y'a don i cɛ la n'a ka di a kɛ sɛbɛn kulukutu ye a bila i jufa la e de bɛ na nin fɔ siɲɛ ye min b'a la ne t'a fɔ sɛgɛ dan bɛ fɛn min degré la n'i ye fɛn fɔ o la i bɛ dan yɔrɔ dɔ de la o dan tɛ fɛn min degré la i b'o fɔ ka da de ni min y'a kɛ a b'a ye ni min ye ninnu kɛ i b'a ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala ka barika dɔw k'o ɲɛ u la ala k'an lakana ka segin ka conseil di maa si kana taa wale jugu kɛ ko pour que i ka nafolo sɔrɔ hɛrɛ t'o ye nafolo bɛ sɔrɔ jɛlenya kan k'a kɛ milliardaire yɛrɛ ye jɛlen ka nɔgɔ t'a la fiyewu jahanama kɔnɔ don t'a la den faga t'a la muso faga t'a la ka mɔgɔninfinw ni kasara t'a la ka dantanfɛnw faga cogo jugu la o t'a la n y'a fɔ n bɛ segin a kan cɛbɔ dan ye yɛrɛbɔ ye o y'a dɔn o bɛ kabakoya k'o bɛ se ka kɛ cogo di mɔgɔw ɲininka minnu fana ye nin bɛɛ kɛ ko yala o y'a sɔrɔ wa o mɔgɔw bɛ yen o ni fɛn o fɛn ma sɔrɔ jɛlenya kan o tɛ hɛrɛ yɛrɛ ye hɛrɛ o hɛrɛ ma sɔrɔ jɛlenya kan hɛrɛ tɛ n b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuya ko ɲuman di ni ne kun y'aw kulo harijɛgɛ ye haza wassalam